ne balima waka foli be ano ni an sigile anga bololo furuba kumaro walanda keneka ni oye réseaux sociaux ye amina anda maga TikTok la kaseka afo awye nasro TikTok bi ibolo ibe feka ika TikTok compte kasoro ka yelma ka ke compte privé ni amba foma nanzarakana comment mettre TikTok en compte privé ni ibe feka ale barake o kanoro ibe soro ka digi TikTok kanko o daele ki nye jigin kana duguma ya ni a sebene me profil ni mo kungulo ni jabe no mo do tala a sebene be ko moi iba digo ka o mana ke ibi inye korota ka soro kata ikinimbolo yan fanfe kala saba mun dalen fle ne nyon ka ni do ba fa ma ko hamburger ibe soro ka digo ka ibina bla ni kenela o konna la kadnani jamu fleni ni a sebene be nanzaraka na ko confidentialité iba a digo ka o mana ke a sebene be ano nanzaraka na ko compte privé ibe soro ka digi ni bouton ka soro ka ale bla 5 ans ni oye ka activer nanzaraka na ka ayelema ka ke compte privé men yoro nyefo onyena amana ke compte privé obeke muna obeke kada na sorola ka fo ko mogo be diman blakane ima abeja ere de ninkunye 600 ka soro ka tigi accepter a tigi ka se ka dun ika fin video kono ku ulaje ni ioke ola atrib se ka laje men ni ema mogo accepter ema son mogo tama o tigi la mogo o tise ka abonné ika TikTok la ka foka di ika video laje ni akobi kono fene ka klaka bo compte privé la iba digi ninkelenka ola be soro ki nyininga ki I jera na e ka foko dien mogo be no dien fantan nani be farafin faraje demse ma koro ku be ka se ka dun ika compte TikTok kono ki ka video laje iba foko awo oye abole compte privé la ka bla ibolo koro ne balma ninkunye ka ira awla ibse ki ka compte TikTok ka yelma ka ke privé chugumina oye ni ko o yira awla ni awye familiali soro na obe janye ni nyingali baw fe aw be nyingali blananga korfo blaro bouton na ni oyo commentaire mbe aw jabi akan sui nga réseaux sociaux kan ni oye linali ni Facebook ni YouTube mbe video bla o kan kuma aw ni che aw ka kloma jola